ni mo mba sora chama zigime ka nyamada ka nyeshin jabara no mo wala sa famu ya bise sora ufe Sheriff Latebe bonanga kuna fone na membe wala like awye malikunga ani jien fon wala kunga mafo ngoni e apma seleye ko awdangana ama wala dunia ka fosoni baki nyonda ani obi nyonzoro ka sangani oye lokalidonga ka labe ka nyeshin bangi nyonda imo de atu sambe kalanzo mi manga jamana kono ni oye université privée Ahmed Babaye ka sangani aka bulodi nyomaye ni association pour l'éducation nationale ye uye donda kaburi yake na sigi senga kanyashi momo minunga ka baki nyonda ke nyina barai ngera yoromina uye kunda madonka ko baki examen uye bamako ami awladonia kafo ministre so flanyo na no na blale kundo keneka ni oye sekoni dongo ministre so ani kalango ministre so ka fara demansa ukamade hawa kibeni akaja tala samatara wuri ngumbe ukasoro lefle doko kunda madonka ko baki examen unye san 2026 juillet kalo nata sanfe kalanso no ye université Ahmed Babaye ale na jenyogo no ye jamana kalanko tomba miye association pour l'éducation nationale netie uye kalanko demeni programme kerengrene ndo damne candidat uye ambe miwele ko programme de soutien scolaire des candidats au baccalauréat alabena lycée technique de Bamako kasoba de kono yoromi malika yerema horonya bara ukelae ni hakilla inkono bara chama benake inafo kakalando ndeme ka stressi kele lajebaw minu be kuma degun kumbenin kan ani ladilika unchama minu be se kalando ndeme ka bagi nyesigi ko labe mbaw ka fola nim programme ni ninye anyebla barawye akunya kakanda ure deme kosobe wala saku ka baraw kecewonye sani baccalauréat donche programme anya sigi senga ani université privée Ahmed Baba de partenariat la ulia jukoro matinti warko ta fanfe donc ambeka programme akanga ke kalo kelene kono yali baki kasi donc ni a nyebla baraye programme yere sigi kunye miye aye ka candidat au bac anga demsanu nga baki kenyina ku ulu deme ku deme to ko jumena munu mamunu famu classique on akanya na be fama ko cours de soutien anga la yini ku lu do deme ka daw ka ambe fe ka u deme fene na be fama ko soutien psychologique parce que examen féminin atoko ka bo na atoko fora dro mo ko jatige stress be ku kan u ta do bo gérer to ko bina donc anye conférence d'amandoni sigi 5 ans den tan nyoko avec rive gauche la avec rive droite la yala école do ambu dalaje psychologue be na kana kanu kuma nyoya ka nyefuje ne stress bula u se ka stress u se ka kumbe to ko mina yala sona ku ula échouer aku demain au contraire ou ka connaissance ou ka be bla singa nye yala u se ka baki inteme kanye anye ni sigi ka keni spécialité wala sa ka demsonu blasara anya ke lycée technique na muna parce que lycée technique ani anga université privée Ahmed Baba anga filière chama be tali ke nyokona minye technique filière technique ye ani fenfenye science domaine ye o chama banga université la o nyokon fana be université lycée technique la anya ke salim fana kunna na ya salim fana kunye ka hakli jigike anga mo ba mun temna mun yanga indépendance proclamé le président Modibo Keita ayake salim kunna anana kalain ko salle fana kunna ningere inkera nisonjani wasade ekollew ni la kollew nyima fana mbolo minu ya jira kuye somo sama chama de soro kabo université privée Ahmed Baba na de memba fe non bolo ni kwengera ajarai amnon de mega siga examen keganye we are fine ko stressi amanga stressi on kan leçon taganie ka temps maîtriser pour ya siga examen keganye ni bolo ni examen an kan ake ka blanc na kama soro wako ko gelemate bo ajarai ko sebe amna ni nafa ni famna yala wa sai un comment lame au soutien scolaire et aux examens ça a été vraiment jarang wa wa futum na ndalen wala amale amna sigana fin changer wa amala dili ala tono ba ni tare di katara partenaire ma menun ka hamina ko kera jamana yin shirinya sigi demsenu nyesinya sigi di ni ko demseni iko ko shirinya sigi iko biye de fana sigi di uliya ajetemina ka fo bi demso mako be demena uyi an ka digunye ka demson ka digunye ka mansaw ka digunye ka soro kana an deme o deguna no e ka demsenu deme u ka se ka examen soro u ka se ka sika bo dusukuna ka sika bo hakilina la u ka don ka fu ye bara mi ke classe kono bara nyumando u ku jigida u yere kan u kanu jigida foika
an bɛ dugawu kɛ ala ka n'u dɛmɛ. Ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Mali seko ni dɔnko baaraw ma a ka nɔnabila ye ko labɛnbaw fo u ka nin hakilina ɲuman in na ni ka sɔrɔ ka kalandenw wele ka taa bɔ jamana ka gafe marayɔrɔ la min bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka bagi labɛnw kɔnɔ. Anw jɔli nin kɛnɛ kan yan nɔ nafa fila de b'a la ka ministre jɔyɔrɔ fa ani ka an yɛrɛ jɔyɔrɔ fa min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka gafew lasɔrɔ ka kalan ɲuman kɛ. Bibliotɛki ye fɛn ye faso bɛ wari don min na a bɛ kafa bɛɛ lajɛlen san ka bila. Donc gafe camanba de b'an bolo a bɛ taa 22 ani 500 la o bɛ mɔgɔw ka bolo kan wari de donna la k'a fɔ denmisɛnninw ka na mɔgɔkɔrɔbaw ka na bɛɛ lajɛlen ka na ka se ka a kalan ka a nafa bɔ ni a ma kalan nafa t'a la donc denmisɛnninw de bɛ ka wele o ma n bolo surtout olu bɛ examen labɛnni na sisan donc examen de tɛ labɛn f'i ka kalan kɛ i ka livre kalan donc welewelekan min bɛ ne bolo o la o ye ka u wele ka na u ka na livre kalan u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan u ka se ka kalan ni ɲuman tɛmɛ ni nana a bɛ bɛɛ lajɛlen ye a dayɛlɛnnen don wari tɛ sara bɛɛ bɛ se ka a kalan. O walimadɔ fɔli kɛlɛ in de kɛra ka bɔ Mali ministre min ka baaraw bɛ tali kɛ jamana kalankow ma ale ka nɔnabila fɛ min fara ɲɛ foli lase ko labɛnbaw ma ka kɛɲɛ ni u ka cɛsiri kosɔn kalanko ɲɛta la. Conférence bɛ basé min kan o ye ka écoledenw minnu bɛ bac la ka o mɔgɔ 1000 ta san kɔnɔ kalo 1 kɔnɔna na ka cours dɔ d'u ma o mɔgɔ hakɛla n'i ye 100 sara ta 45 o ye muso ye o la donc ne hakila o ye hakilina ɲuman ye parce que a b'an ka denmisɛnninw dɛmɛ ka u ka bac préparer parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka bac pourcentage man ɲi de plus en plus san kɔnɔ 100 sara o 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ école 30 hakɛ de bɛ passer bac la donc olu hakili la u kan ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ pour que san o san dɔ ka fara o hakɛ kan hakilina ɲuman don min kan ka dɛmɛ olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ n'a a bɛnna mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ fana ka kɛlɛya ka to ka o cours organiser jamana in fan bɛɛ fɛ pour que denmisɛnnin bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la. An b'aw k'a fɔ ka kɛɲɛ ni nin programme in ye ko labɛnbaw ka laɲini belebele ye ka kalanden 1000 ni kɔ de dɛmɛ u ka ɲinan bagi labɛnni kadira kɔnɔ. An bɛ kan kunda seliba kan o de y'a to juafiyɛ dɔ fɛnɛ sigin bɛ sen kan Stade du 26 mars dalala la jango maaw ni feerekɛlaw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka sanni kɛ nɔgɔya la cogo min hakilina bɔra Union des associations des commerçants détaillants du Mali ni o ye jago dɔdɔni kɛbaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ka taa se fɔ mɛkalo tile 31 ma juafiyɛ in bɛ to sen na feerefɛnw caman bɔ bɛ ka bila kɛnɛda la Mamadu Bɛni Serifo Sumano n'a ka jatala Abdulayi Jaraw ye min sɔrɔ an ka jaka ɲɛmaadɔw fɛ. Ni foire de tabaski mun sigilen filɛ ni a sigira Mali commerçant détaillant ka jɛkulu dɔ fɛ a laɲini ye mun ye o de ye Bamakɔkaw ka se ka u ka seliba sanni kɛ u kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn marchandise caman bɛ sɔrɔ maa mago bɛ se ka se sanni fɛn ma o bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o fana kɔfɛ u kɛn bɛ ka ɲɛnajɛw ani denmisɛnninw ka kulonkɛyɔrɔw labɛn o bɛɛ bɛ foire kɛyɔrɔ in na. Effectivement an ye foire in sigi i n'a fɔ seliba labɛnw kama pour que ka sugu fiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen surunya population na mɔgɔw ka se ka bɔ ka na u ka sanni ni feerew kɛ lafiya kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ donc foire in sigira o hakilina de kama bon foire in a daminɛna ka ban yɛrɛ parce que kunu yɛrɛ de an ye a lancement officiel kɛ voilà donc a bɛ ban fɔ nin kalo tile 31 bon san suguya 3 ɲɔgɔnna tun b'an bolo fɔlɔ an b'a fɔ ma couloir principal tabi rouge dalen don yɔrɔ min na olu sanu tun ye 300 9 mètres carrés bon san minnu tugulen don olu la ka taa fɔ fɔna olu sanu olu ye san ordinaire olu ye 10,5 donc restauration fana o damadɔ tun b'an bolo o tun ye 20,000 ye donc san sugu 3 de tun b'an bolo nin wagati la. Bon welekan bɛ n bolo ka da population kulo kan dɔrɔn ka f'u ɲɛna foire in kɛnɛba in sigira olu kama parce que an ka baara tɛ o dɔwɛrɛ ye ka foire organiser commerçants k'u wele u kana ni minɛn ɲumanw ye ka na di population ma lafiya la et puis o tɛmɛnen fana kɔfɛ minɛn ninnu ka kɛ minɛn qualité ɲɛnamaw ye et puis a ka sɔrɔ prix sɔngɔ damatɛmɛja la donc mɔgɔ bɛ yan nɔ nin wagati la presque a bɛɛ bɛ promo la i bɛ minɛn minnu sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la 100 sigida la i bɛ taa sɔrɔ yan nɔ 30 différence b'a ni yɔrɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc o tɛmɛnen fana kɔfɛ hali saga feerelaw fana bɛ yan nɔ mɔgɔw nana ni sagaw ye ka na exposer pour que au moins n'i y'a mɛn seliba saga de don pour que u ka se ka saga sɔrɔ lafiya la donc n'ala sɔnna ma n'i kɔni sera nɔ nimisa t'a la. Maa minnu nalen no feere la foire kɛyɔrɔ in na olu y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u ye a ko labɛnbagaw fo
k'a sababu kɛ nin ye opportunité olu bɛɛ bolo bɛɛ ka sɔrɔ kɛ. U ye welekan bila k'a ɲɛsin Bamakɔ k'a bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen ka na i ka seli sanuw kɛ ka d'a kan i mago bɛ se fɛn o fɛn ma seli hokumu kɔnɔ, sagaw, finiw, fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ sɔrɔ foire kɛyɔrɔ in na. Bon, produit min bɛ ne bolo o ye boisson dongo ye. An ka boisson dongo an yɛrɛ de y'a dilan. An ka société tɔgɔ société Arama et Frères. Ale base ye denbasinji de don. A dilanlen don denbasinji gɛrɛgɛrɛ de la. Ale bɛ nafa camanba de b'a la parce que a bɛ bana caman traiter. A bɛ infection traiter, kɔnɔna joli o ye bamanankanlama de don. Ani kɔnɔja banbali défatigant de don fana. Parce que mɔgɔ dɔw bɛ sunɔgɔbɔliya problème b'u la a b'o fana traiter. A ka ɲi cɛ ma, a ka ɲi muso ma, a ka ɲi denmisɛnninw ma fana. An nana foire kɛyɔrɔ la, an nana ni sagaw de ani baw. Laya hokumu kɔnɔna na quoi. Bon, sugu ka fisa dɔɔni mais komi kow ye dernière minute kow ye an b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka na sanni kɛ dɔɔni nka an jigi b'a ka fɛnɛ jama bɛ na parce que lahalaw de b'a to mɔgɔw tɛna joona parce que bagan mara yɔrɔ tɛ caman bolo u bɛ laya faga mais i b'a sɔrɔ u ka condition t'a permettre u ka se k'a san k'a mara donc an b'a dɔn olu mɔgɔw bɛɛ bɛ na dernière minute la quoi. Awɔ bon an kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ni mun bolila ka na foire kɛyɔrɔ la a bɛ dɔ bɔ i ka distance la parce que ka da jamana yɛrɛ n'a taabolo kan bagan feere yɔrɔw caman taara yɔrɔ jan donc an nana n'i y'a ye foire la de pour que ka gɛrɛ client na donc ni mɔgɔ mun nana jana de toutes les bourses bɛɛ n'i ka sɔngɔ don n'i nana ni wari min ye n'o saga de bɛ taga quoi. Bon au fait an bɛ suguba dɔgɔ la 26 mars la bon an nana suguba dɔgɔ la produit minnu b'an bolo k'a feere ne ka base ye kasa dumanw de tel que wusulanw parfumw et les parfumés n'o ye nuna jaru ye ani yɛrɛ ka parfum ɲagaminenw ani extérieur fana ta b'a la bon ni foire tɛ ne sigilen bɛ ɲamana ATT bugu bon an bɛ barika da ala ye ka ala ni ala kira fo sinon sugu tɛ ten dɛ vu la situation du pays a ma nɔgɔn dɔɔni quoi mais espoir b'an na bon welewelekan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin n balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛna 26 mars la avec union association union nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye foire la yan nɔ n'i y'a mɛn i bɛna siɲɛ filanan na fɔlɔ de jara i y'a ye bon foire bɛ sigi yan 26 mars la parce que 26 mars ka bon ɲɔgɔn digidigi tɛ yan nɔ ɲɔgɔn seere tɛ suɲɛni fɛnɛ t'a la sécurité bɛ fan bɛɛ fɛ donc n b'a ɲini n balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ se ka na parce que suguba kɔnɔna ma nɔgɔn bi quoi i bɛ korongoro i ka minɛnw bɛ suɲɛ i tɛ bila à l'aise. An b'a ladɔnniya k'a fɔ foire mun ni a sigilen filɛ Bamakɔ commerçant détaillant ka jɛkulu fɛ a bɛna to sen na fo ka taa bila mai kalo tile 31 na stade du 26 mars yɛrɛ da kɔnɔna la. Sirabakan kasara ko ɲɛdɔn an kana bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ sirabakan kasara bɛ juguya ɲajɛ kumaw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamadonyaw seli min n'an bɛ k'an kunda o ka seliba sirabakan kasara ko ɲɛdɔn an kanaw ye bilasiralikanw ni ladilikan caman di Mali denw ma min bɛ se ka to dɔ bɛ se ka bɔ sirabakan kasara la cogo min ka sanga ni seliba nata ye Mamadu Ben Sherifu Sumano n'a ka jatala ni homongonenw ye min sɔrɔ o filɛ nin ye. Maa minnu ka dɔnta kawuruyalen don siraba lakanako kun kan n'u bɛ wele spécialiste olu bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ ko seli wagati ninnu accident ka ca k'a sababu kɛ bolimafɛn bolila suguya bɛ caya maa minnu bɛ bolimafɛn boli wagati ni wagati maa minnu bɛ minfɛn jugu min ka bolimafɛn boli sifinaka minnu fana bɛ bolimafɛn boli a wagati ninnu na k'a fara denmisɛnninw fana bɛ caya gitɔrɔndaw la ninnu bɛ waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka accident caya seli wagatiw la. Komi i y'a fɛ cogo min na anw fɛ yan laadalako de don ni fɛti sera an ka labɛn dɔw sigi sen kan pour que an balimaw ka taa ni ka segi bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na alors n'i ko fɛti seliba y'an bolo fɛtiba ye ɲaga don yan'a ka se n'a sera fɛnɛ a n'a tɛmɛna fɛnɛ fɛti bɛ continuer an y'a jateminɛ a veille la yan'a ka se an balimaw u bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bɛ taa k'a ju la. Ni nin wagatiw sera an ka jɔyɔrɔ bɛ daminɛ ni seliw sera dɔrɔn tous les acteurs minnu bɛ impliqué bɛ sécurité routière la an ka jɔyɔrɔ bɛ daminɛ seli tile 2 tile 3 in an bɛ kasara minnu enregistré ani an bɛ kɛwale minnu ye ani accident minnu bɛ k'a kɔnɔ
a barika ka bon kojugu jamana in kɔnɔna na o de b'a to ni seli sera an b'a ɲini ka kuma an ka sirabakan bolibagaw fɛ usagew an b'a ɲini kelen o kelen fɛ seli kana k'an ma kasara wɛrɛ ye pour que an ka seli ka diya an bolo. Donc hukumu kɔnɔ franchement an y'a jateminɛ k'a fɔ ko accident de la circulation routière bɛ se ka kɛ n'i y'anw ka statistiques yɛrɛ ta 2025 kɔnɔ mɔgɔ 648 o de tora siraba ka kasara la accident de la circulation routière la n'i ye o mɔgɔ 648 ta a 100 sara la 80 o bɛɛ ye denmisɛnnin ye minnu si bɛ taa san 16 ani san 40 na o kɔrɔ an ka siniɲɛsigi denmisɛnninw olu de bɛ ka to siraba ka kasara la. Spécialiste minnu kumana an ka kuma galamani na olu ye welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila k'a ɲɛsin sira matarafabaga bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini u fɛ k'u ka caman bɔ u ka vitesse la k'a yira fana k'a fɔ ko n'i y'a ye accident juguyalen dɔrɔn vitesse dama tɛmɛnen de don k'a ɲini mototigiw fɛ u ka casque don u kunkolo la k'a ɲini sennamatigiw fɛ ko n'u bɛ gitɔrɔn tigɛ u k'a kɛ yɔrɔ minnu dabɔlen don gitɔrɔn tigɛli kama u ka t'u jɔ o yɔrɔ ninnu na ani fana u k'a to u ka caya kosɛbɛ k'a ɲini parents fɛ n'u bɛ denmisɛnninw bila ka bɔ u ka mɔgɔkɔrɔba dɔ bila u cɛ ma mun bɛ se ka sira tigɛ n'u ye ka ɲa nin waleya ninnu matarafali u ka fɔ la o bɛ se ka caman bɔ seli wagati ninnu accident na. Parce que mɔgɔ minnu bɛ siraba matarafa nin wagati in kɔnɔna la a mɔgɔ hakɛ ka ca donc an kɛlen bɛ ka polisi caman bɔ GSR polisi caman bɔ des centaines ka dugu kɔnɔna minɛ nin bɛɛ kun ye de pour que an balimaw ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya donc comme n y'a fɔ cogo min na an ka grand carrefour de circulation carrefour de fluidité ani carrefour de à deux temps ninnu bɛɛ bɛna renforcer kosɛbɛ pour que régulation ka nɔgɔya polisikɛ yɛrɛ bolo siraba ɲɛnabɔli ka nɔgɔya polisikɛ yɛrɛ bolo pour que fɛnɛ an balimaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. U k'u hakili to ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn bilasira seli kana kan ma nisɔngoya don yen seli dabɔra de nisɔndiya kama de donc seli kana kan bolo nisɔngoya don yen o tuma na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ ka sabali an bɛ nin kuma kelen de fɔ mɔgɔw ye hali ni donba don circulation bɛ se ka bonya circulation sariyaw bɛ se ka bonya pour que an bɛɛ ka ɲuman ka bɔ a la k'an ka seliw kɛ ɲuman na k'o tile 3 ɲuman tɛmɛ ala ka san wɛrɛ jira an na. An ka sariya la an y'a yira k'a fɔ ko duguba kɔnɔ circulation vitesse dannen bɛ kilomètre 50 la heure kɔnɔ sariya y'a yira k'a fɔ fana ni jaba bɛ yɔrɔ min a vitesse kan ka taa fo kilomètre 30 la heure kɔnɔ mais seliba in na anw bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ c'est que halisa u ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ parce que an ka études bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni accident kɛra n'i bɛ kilomètre 30 jukɔrɔ a ka ca ala fɛ n'i sera mɔgɔ ma mɔgɔ 100 la i b'a sɔrɔ 98 fɛn t'u sɔrɔ u kɔni bɛ se ka bana mais fɛn t'u sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ blessure grave ye donc o de la vitesse o de kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun bɛ se ka fiɲɛ se mɔgɔw ma ni accident kɛra donc an b'a fɔ ko mɔgɔw k'u hakili to vitesse in na filanan mɔgɔw k'u hakili to code yɛrɛ la parce que seliba ye fête ye nka an y'a jateminɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw yɛrɛ i n'a fɔ motobolilaw olu fana ka girinw ka ca nin seli in na donc u ka essayer ka code de la route respecter n'u bɛ bɔ u ka se ka casque don minnu bɛ moto kan parce que moto o de kɔlɔlɔ ka bon an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ code de la route sariyaw batoli o ye wajibi de siraba matarafabaga bɛɛ lajɛlen kan. Sirifila Morikɛ Ase Yadabadara ale ye Usmana Haidara bɛɛ munumunu zalo la farafina tile bi yan ba jamanaw nɔ i n'a fɔ Nigeria, Benin, Togo kana se Ghana mɔ. Benin jamana kunjɛra mawuludu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni dugawu don ye a sen bɛ sirifikɛ y'a ka nisɔndiya jira kunbɛliko ɲuman ni bonyaw minnu ndara k'a sɛgɛrɛ
ani minnu fana bɛ yen ni u ye dugawu ɲini Mali jamana basigili ni tunga yɛrɛ fana jalila u la a ye nin nisɔndiya ka caman lase ka sanga ni Mawuludu duwawuta ye Benenkaw fɛ fa bala Kotonu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jɛ ka ɲɛmada Baba Keyita ka sɔrɔlen fɛ. Ala ma ka Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔn Ala min jɛra n'a ye an ka bɔ an fa dugukolo kan n'o ye Mali ye k'an kunda jamanaw ka jamana minnu ni an ka tɔndenw n'o ye Jamiyatul Ansarudine Islamiya ye ni o ye silamɛya dɛmɛtɔn mɔgɔw ye a cɛ wa n'a muso an kana ka na ɲɛ da u ka jamanaw kɔnɔna la jamana minnu ni o bɛ tali kɛ Nigeria ka taa se Benin ani ka taa se Togo ma mais Ala jɛra n'a ye an filɛ nin ye Benin de kɔnɔ nin sanga in kɔnɔna la an donna yan ka bɛn le 19 5e mois 2026 alors au kumana an ka tournée a bɛ kuncɛ ka bɛn bi le 22 5e mois 2026 ma Benin kɔnɔna la ni Ala jɛra n'a ye an b'an kunda Togo kan ka taa olu fana ɲɛbɔ sira la foyi tɛ an bolo ni foli dɔrɔn tɛ ani waliɲuman dɔn tɛ ani Ala barikada ka ɲɛsin ansaru ma ani ka ɲɛsin ansar dɛmɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen an filɛ jamana min kɔnɔna la ani o ye Benin ye ka Benin silamɛya ɲɛmɔgɔyasow fo ka Benin silamɛ bɛɛ fo ka tila tuguni ka Benin ka bɛɛ fana fo ani Benin chrétien an ti ɲina ani ka se a laadatigiw ma ninnu bɛɛ lajɛlen anw bisimila ni jamana in kɔnɔna la ni o bolo dayɛlɛli ye k'an kunbɛn silamɛya tɔgɔ la vraiment an bɛ u fo danti foli min na surtout an ka ressortissants maliens minnu bɛ yan n'o ye an ka Mali lasigiden minnu bɛ yan ka taa se an ka consul ma ani jeunesse ɲɛmɔgɔ ani ka taa se silamɛw ka ɲɛmɔgɔyaso min bɛ yan maliyɛnw tɔgɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra alors ka an bisimila et puis ka taa an accompagner fo k'a fɔ baara in a bɛɛ lajɛlen kuncɛra Ala jɛra n'a ye wajulu su kelen min ni Ala y'o nɔgɔya an ye n'o ye an wulikun ye alors Ala jɛra n'a ye k'o kɛ o fana min kɛra o kɛra hɛrɛ o kɛra wasa ye barisabula an mana kana foyi lakali yan fo n'a kɛra Ala subahanahu wa taala ka kumakanw ye ani an nana cɛ min kama n'o ye Muhamadu ye sallallahu taala alaihi wasallam kana ale ka kumakan sanumanw de fɔ alors okumu kɔnɔna la cɛw caman sɔrɔla muso caman sɔrɔla minnu ni u nana ka n'u yɛrɛ feere nin diinɛ ma n'a bɛ fɔ ma silamɛya ni bayatul islamiya ye o kumana an bɛ Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔn danti waliɲuman dɔn min na o la vraiment o kɔfɛ bonya minnu kɛra an ye an b'o bonya o barikada ansaru ye bonya min kɛ ani ka taa se dɛmɛbagaw ma dɛmɛbaga gansanw dɔw y'u ka mobiliw di an ma an yɛrɛw bɛ mobili min kɔnɔ ka boli Benin kɔnɔ yan o ye Mali consul j'ai oublié son nom mais monsieur Maïga alors ale de kɛra sababu ye n'o ye a dɔgɔkɛ Lamine Maïga ale de y'a ka mobili di an ma consul dɔgɔkɛ an bɛ o de ka mobili kɔnɔ ka boli yan alors a ye nin bɛɛ kɛ an bɛɛ maliyɛnw ye et puis ani silamɛya de tɔgɔ la a sara bɛ Ala de bolo donc n bɛ Maïga fo la danti foli bɛ na ka tila ka dɛmɛbaga bɛɛ fo fɛn o fɛn ye fɛn min kɛ an ye nin baara in nɔgɔyali la ka daminɛ Nigeria ka na se an bɛ Benin min kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ka ɲini Ala fɛ Ala ka nin tournée ɲɔgɔnna caman jira an na hali bi silamɛya Ala k'a dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛba ye Ala k'an fara silamɛya dɛmɛbaw kan kɔfɛ k'an fa fo Achid Sirif Usman Madani Aidara ale min kɛra nin ko in bɛɛ sababu ye alors ale min ye nin sira in kanu ni a ka denbaya ye ka nin sira in kanu ni diɲɛ bɛɛ n'a bɛ fɔ o ma ko silamɛya sira alors ni Ala jɛra n'a ye k'anw bila o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka laseli sira kan an bɛ a fo k'a barikada vraiment ka dugawu de ɲini Ala fɛ hali bi Ala bɛ se cogo min na ka si di a ma ka kɛnɛya di a ma ka ni a wasa k'a n'a kɔrɔta hali bi a ka laɲini ye min ye hali bi diinɛ in ka ko diinɛ in ladɔnni na ani diinɛ in ɲɛfɔli la Ala bɛ se cogo min na k'o sabati an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya Ala k'a n'a sutura Ala k'a n'a kɔrɔta kira n'a somɔgɔw kama sallallahu rasul karim. Silamɛya jɔsen duurunan baara ni o ye hiji ye Makatal Mukarama groupe Sherifla voyage hijidenw o ni an ka hijidenw dɔgɔlaso ɲɛmaaba u farala ɲɔgɔn kan ka kuranna kalanba bolo da i n'a fɔ u y'a kɛ Medini jogo min Mali jamana basigili ni a kolosumani na ani hiji yɛrɛ a bɛ se ka kunjɛ hɛrɛ ani baden la cogo min na u y'o de kɛ Maka yanni u k'u kunda Mina kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka taamadenw minnu bɛ u nɔfɛ o ye Aja Kafunɛ Bacili ni Elhaj Fuseni Keyita ye u ka sɔrɔlen filɛ. Mali gouvernement ka bolofara min sigilen don iji labɛn koɲɛw kama filière gouvernementale a n'a ka déléguéw ka fara ijilatadenw bɛɛ lajɛlen ka Mali tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ waasa ka alikuranɛ sanuman kalan boloda Mali jamana kanu na damakasili kɛnɛ in a labɛn kɛra Mali jamana iji taalaw olu tɔgɔla soba maison du Haji fɛ
nga laɲini bɔra Mali jamana faamaw la a ɲini iji baara mumɛ kɔnɔna na tɛmɛ bɛ kɛ dugukolo sanuman o sanuman fɛ jɔ bɛ kɛ kɛnɛ sanuman o sanuman kan dali masa ka deli Mali ye bɛn ni basigi ka se ka don cogo min k'a daminɛ Medinisigi la ka na Maka, Arafa, Mina ani Muzdalifa ni kuranɛkala ɲɔgɔn ka boloda fan bɛɛ lajɛlen. Saba tile naani dɔrɔn de tora an ka taa Mina nin ye dɔnba ye Ala y'a yira n na Medine ta kɔfɛ donc Ala min ye nin dɔn yira n na Ala kan ka hiji dɔn yira n na o y'a sɔrɔ an ka jamana a ye lafiya sɔrɔ ka gɛlɛya min bɛ yan fana Ala y'a wuli ka ban kan pewu donc o de ɲinina an fɛ fana ko n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ka hakili to jamana na an ka duwawu kɛ jamana ye ne hakili la an y'a daminɛ Medine wala an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n ye duwawu kɛ an jigi bɛ Ala kan Ala kan ka duwawu minɛ bi fana an farala ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan ka duwawu kɛ jamana ye an bɛ Ala deli Ala ka o duwawu minɛ aw hakili b'a la ministre yɛrɛ kun bɛ avion fɔlɔ kɔnɔ a y'o de ɲini an fɛ k'a fɔ ko n'an seginna yɔrɔ o yɔrɔ an ka hakili to jamana na n'Ala sɔnna inshallah an bɛna tagali daminɛ dimanche ka dugu jɛ lundi ka taa Mina bi iznillahi ta'ala an bɛ taa Mina an bɛ tile kelen kɛ Mina o ye lundi voilà ni lasara selilan kɔfɛ an bɛ commencer ka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan programme min don inshallah n'Ala sɔnna transport commission transport a bɛna o programme bɛɛ d'aw ma ani commission religieuse olu fana u bɛna programme bɛɛ d'aw ma mais n bɛ ɲini aw fɛ dɔrɔn alhamdulillah an bɛɛ de bɛ yan bi bi in na hôtel kɔnɔ an mɔgɔ 2,000 ani 100 ɲɔgɔn dɔɔni b'a ji an bɛɛ de bɛ yan donc n'a fɔra ko mɔgɔ 2,000 bɛ yɔrɔ kelen na waati kelen na ascenseur bɛ yan ka taa misiri la ɲɔgɔn fɛ ka taa restaurant la ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa seli ka na ɲɔgɔn fɛ a ma nɔgɔ donc an b'a ɲini aw fɛ hali sisan aw ye min mɛn aw ye min kalan formation yɔrɔ la aw ka hakili to a la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. Alikuranɛ sanuma min kalan bolodara Mali jamana gouvernement ka ijiko ɲɛnabɔ cakɛda fɛ ka se ka Ala wele Mali ye k'a bɔsi juguw bolo k'a bɔ janfa kɔlɔn kɔnɔ bɛɛ ni basigi ka segin ka na an bara a kɛnɛ kan groupe Cherif la voyage directeur général adjoint a ye foli kɛ ka dugawu don Mali bɛɛ ni kelenya na ka labana k'i kan labɔ ka weleweleda kɛ ijilata den bɛɛ lajɛlen ma gouvernement fara kɛnyɛrɛye kan ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ka ladilikanw matarafa gidu bɛ min ɲini ijidenw fɛ ani fana sariya min sigilen don Saudiya jamana fɛ ko ijitaden bɛɛ lajɛlen k'i jija i kana o dansago. An kɔni an bɛ nisɔndiya de kɔnɔ nin waati na ka bɛn faso ma n'i y'a mɛn ko gouvernement fɔ faso Mali heyidenw n'o bɛ Makaya a bɛɛ lajɛlen barajuru o de ye yan n'o ye faso ye Ala y'a kɛ an ka délégué n'o ye Cheikh Abdul Fattah hafizahullah a ye kuma min fɔ taamadenw ye sisan a kɛra hakilisigi kuma ye ka heyidenw place yira o la Mina ka tila k'a f'u ye Arafa n'a fɔra ko place bɛ ka Solonkulu la kaban o b'a yira k'a fɔ o ye lafiya de ye et puis a tilara ka sanu di bɛɛ lajɛlen ma n'o ye sanu kumakan ye ko heyidenw a ye to a nɔ na an ka Solonkulu la o ye tiɲɛ ye mais a ka to a nɔ na ni mɔgɔ ma ya k'i bɛ bɔ 27 o b'a sɔrɔ tile sumana o ye kumaba de ye ni heyidenw y'o minɛ dɔrɔn an bɛ lafiya et puis a tilara ka a ɲɛfɔ an ye fana ka yafaba ɲini ɲɛmɔgɔ ɲuman bɛ kɛ tɛlɛ a ko mɔgɔw ka sabali surtout maa 2,000 ni kɔ étage kelen kɔnɔ seli yɔrɔ bɛ yen dumuni yɔrɔ bɛ yen n'a ma sabali a tɛ ɲɛ quoi a y'o kuma min fɔ tiɲɛ na o kɛra mot d'ordre pour tout le monde o diyara bɛɛ ye. Alikuranɛ sanuman kalanna siɲɛ caman ka taa ni ka segin ka dalailukayirati da o kan ka sɔrɔ tuguni ka labana tuguni ka damakasili kɛrɛnkɛrɛnnen boloda ka dugawu don jago julabaw ma minnu lajarabila ni tasuma jeni kasara ye Bamako sugubaw kɔnɔ. O de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Niger ma ɲɛmaw ni Sini ma ɲɛmaw ntɛnɛn u ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na taji bɔli la n'o ye Niger taji bɔli ye. Minisiri ɲɛma n'o ye Ali Mahamad Lamini Zeyni ye a ye laseli kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ k'a fɔ ntɛnɛn mɛ kalo tile 18 Sini jamana taji bɔ cakɛda China National Petroleum Company ani Niger jamana ɲɛmaw nɔna bila ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na Niger jamana taji bɔli n'a feereli la
ko ana kɛ sababu ye ka nafaba lase Niger jamana ma. Bawo Niger jamana kun min nafolo min do taji ko dafɛ sini jamana yi jɔno caman ye. O nafolo min kun kan ka don a dafɛ o bi segin Niger jamana ma. Taji bɔle fɛnɛ a jagoli Niger jamana ni yɔrɔ kan ka ye o fɛnɛ na taji jago cakɛda fɛ n'o ye sini jagɛda ye min wele ko Wapuku. Taji fɛnɛ feerele a nafolo ka lase Niger jamana fɛnɛ ma o bɛ sini taji feere cakɛda Wapuku ka bolo kan. Nafolo ina kɛ sababu ye Niger jamana ministri ɲɛma ka fɔ la ka taji dingɛ wɛrɛw dayɛlɛ Niger jamana ye n'o ye Dinga Depo ni Abolo Yogu taji bɔ dingɛw ye. Niger jamana ma ɲɛmaw ka laɲini de ye san 2029 an bɛ t'o sɔrɔ kuma o kuma. Niger jamana taji tile o tile bariko 145 a ka se k'o de bɔ. Taji doninen ka se taji feere juafiyaw la n'a musaka kun ka bon Niger jamana kan ka sabu kɛ dollar wari 27 bɛɛ de kun do. A jigin bɛ ka kɛ 15 ye bariko Niger jamana kan. O ye nɔgɔyaba ye. Bawo musaka min bɔra a la o musaka bi t'i jɔ dollar wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 6 la o fɛnɛ na bila Niger jamana wagande kɔnɔ. Wa sini jamana taji feere cakɛda n'o ye Wapuku ye. Taji feerelew kɔ 100 sara la Niger jamana ni yɔrɔ ye 45 ye. Kana se nin kuma imo o kun tɛ Niger ni sini jamana cɛ taji feereli lo. A ma ladɔnniya k'a fɔ Niger jamana bile ka taji feere daminɛ a ka taji bɔta tile o tile bariko 20 gundu. Nga san 2024 Niger jamana yi cɛsiri fɔ ka taji bɔta tile kɔnɔ kɛ bariko 90 ye. Sini jamana taji bɔ cakɛda China National Petroleum Company o de ye taji bɔba ye. Nga san 2023 juillet kalo tile 26 surasiw nane fanga ta olu ye jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn la Niger ni sini jamana cɛ ma ɲɛma kɔrɔw fɛ ka ye ka fɔ fiɲɛ caman bɛ bɛnkan kɔnɔ. Niger jamana denw ka bɔtɛ taji feere cogo la u y'a jira sini ma ɲɛmaw la k'a fɔ u b'a fɛ ka segin Niger jamana taji bɔ cogo kan. Nga u ni sini taji bɔ cakɛda ɲɛmaw ma se ka ɲɔgɔn faamu kabini o kɛra san 2025 u y'a jira k'a fɔ Niger jamana taji bɔ cakɛda ka taji bɔ jɔ Niger. Ka sanga ni Ebola bana ye min segin bɛ Congo Kinshasa ani Uganda. Setigi jamanaw minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan nazarala n'u ka mɛn ko u bɛ farafina camancɛ yanfa kɔnɔ dafɛ k'u dɛmɛ bɛn ni basigi la u k'u ma ko groupe de contact international pour les grands lacs. Juma u farala ɲɔgɔn kan ko u bɛ a ɲini Congo Kinshasa kɔnɔ mɔgɔw fɛ minnu ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na. U ka lajɛ ka mugu manga da ka sabu kɛ Ebola bana min donnen filɛ nin ye Congo Kinshasa ani furakɛli ka kan ɲɛ kan ka kɛ mɔgɔw ma minnu bɛ marifa daburu ni ɲɔgɔn cɛ ni cogo tɛ u bolo. Nin ba ɲumankɛ jɛkulu in n'a bɛ nazarala setigi jamanaw fara ɲɔgɔn kan Belgique, Danemark, nazarala tɔnba Union européenne ni Faransi ni Allemagne ni Pays-Bas ka taa se Suède ni Suisse ni Angleterre ni États-Unis ma olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan farafina camancɛ yanfa kɔnɔ in dafɛ ko u bɛ a ɲini maramafɛntigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna M23 u ka lajɛ ka mugu manga da diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma. Organisation mondiale de la santé OMS o baarakɛlaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛmɔgɔw ma Ebola bana kɛmɛ ka minnu sɔrɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ Ebola bana ye Congo Kinshasa kana se bi ma siganama 750 ɲɔgɔn na de jate bɛ u fɛ k'o kɛ Ebola tɔw ye. Ma 170 ani ma 70 nzara siga bɛ olu fɛnɛ kunga k'a fɔ a kɛnɛ kɛ k'olu fɛnɛ fa. 175 minnu njateminɛna k'u kɛ Ebola bana tigilamaw ye 82 semaine diyara ma salenw 177 wolonwula ka saya sera ka sɛgɛsɛgɛ ka dɔn k'a fɔ a kɛra olu sata ye. Ugandakaw fɛ kelen yera ye nka fɔra ko bɔra Congo Kinshasa yanba de fɛ ka don Uganda. O kumana mamurutilenjɛkulu M23 n'a ma ɲɛ ko a bɛ olu ka mara minɛnen de la Nord Kivu ani Sud Kivu u ka lajɛ ka mugu manga da jango baɲumankɛw ani kɛnɛya tigilamaw olu bɛ se ka don ni ka ɲɛ maa nana ma sumanenw mɔ. Pologne jamanadenw jɔrɔn bɛ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka cu ni cafɔ ye. Don dɔ la a b'i kanu ko kɛlɛcɛ bayiri ka natɔ don Pologne. O dugu jɛ a b'i tila ka jira k'a fɔ a bɔra a mɔ. Nin sen Donald Trump kɛlen k'a fɔ ko kɛlɛcɛw tɛ taa Pologne bilen nazarala
a kɛra jigila misɛnya ye Pologne jamana denw bolo kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ politiko kunnafonidiso de la k'a ye min sɔrɔ ka bɔ Pologne jamana maa ɲɛmaw yɔrɔ ani Amérique jamana lasigidenso min bɛ Pologne o lasigiden politiko kunnafonidiso ko Amérique jamana ɲɛmaw u ka cu ni ca fɔ a ma daminɛ Donald Trump la kabini Joe Biden tile Pologne jamana sigilen do k'a jɛɲɔgɔn ye Amérique ye o kumana ka ka surasiw dagayɔrɔ ka sɔrɔ Pologne ka sabu kɛ OTAN in nɔ ni ma ni eresila doroko mɛ Pologne ni eresila doroko mɛ o kuma Amérique jamana surasiya dagayɔrɔ ka ye Pologne jamana kɔnɔ Pologne ma ɲɛmaw bolo lakana do hakilinatigɛ do u bolo nka ka kɛ kuma bɛɛ an natɔ do an tɛna na wale kelen minnu b'a fɛ yen an bɛna olu lasegi ka bɔ a fɛ yen k'a bɛ ka bin ka Pologne ka denw hakili sɛgɛn k'a bɛna ni danayabaliya ye sɛbɛnni min kɛra ni politiko bɔra o kan Pologne ni Amérique jamana kunga Amérique surasiya nali n'a nabaliyaro politiko y'a yira k'a fɔ Pologne ka denw yɛr'u bolo ka sanga ni Amérique jamana ɲɛmaw ka dakuruɲaw ye n'a fɔra ko ka jɛɲɔ ɲini Amérique jamana la nazarala jamanaw nɔ Pologne jamana ɲɔn dɛ Amérique jamana ɲɛmaw yɛr'u dayɛlɛ ka tugu b'o de fɔ ka laban k'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ olu bɛ fɔ Amérique jamana ɲɛmaw kɔ ni u y'u jigi da u kan k'a laban b'u nege bɔ ɲɔgɔn na Amérique jamana lasigiden Pologne faaba la Varsovie n'o ye Tom Rose ye a ko ni Amérique jamana ma ɲɛmaw mun cogo dɔn Pologne jamana de fanba laban bi Amérique jamana kokoya ɲɛ minɛ hali Amérique jamana maramafɛn minnu bɛ yen ni olu kan ka sa Pologne jamana fɛ ko Pologne jamana laban bi olu bɛɛ lajɛlen kokoya ɲɛ minɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaw de kun ye a jira kɔsa in na k'a fɔ Allemagne jamana kɔnɔ u ka kɛlɛcɛ 5,000 minnu bɛ yen OTAN kɛlɛbolo nasira fɛ k'u bɛ bɔ Allemagne ka sabu kɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump tɔɔrɔ mɛ nazarala tɔnba Union européenne jamanaw kɔrɔ ani OTAN tɔn jamanaw kɔrɔ minnu bana ka fara ka Iran jamana kɛlɛ Allemagne dugukolo ka Amérique jamana kɛlɛcɛ 38 de bɛ yen a kun y'a jira fana k'a fɔ a bɛna kɛlɛcɛ 4 min bila ka taa Pologne k'o fɛnɛ taali bi bɔ a mɔ nka labana kana jira tun ko kɛlɛcɛ 5,000 wɛrɛ bɛna taa fara Pologne Amérique jamana surasiw ka ye ko ka sabu kɛ ko kalata min kun bɛ senna ye jamanakuntigisigi kalata maa min kɛra jamana ɲɛmaa ye Karol Naroski ni a kun bɛ k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ k'o y'a ka maa dɛmɛnen ye k'o sigira a nɔ na k'o de bɛ kɛ a siginkun ye Pologne jamana mɔ Iran ni Amérique cɛ sigi kunga ka sanga ni surunani don jamana Pakistan ye alahadasi jabaraninzo ye a jira k'a fɔ Iran jamana maa ɲɛmaw labɛn bɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium min labalolen n'a b'a bɔ kuranko mago ɲɛni nɔ k'a kɛ mugu jugu dilan ye k'a bɛ sarati k'a di sigikafɔ nasira fɛ Amérique ni a cɛ k'a fɔ a tɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labalo ka tɛmɛ 100 sara la 7 ngɔri 6 kan san dan kɔnɔ kɔrɔfɔ ye mɛnna alhadasi jabaraninzo de la k'a ye min minɛ ka bɔ Iran jamana maa ɲɛmaw yɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ko Iran jamana maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium min labalolen kun bɛ u bolo ni Amérique jamana bolo wale kelen nazarala setigi jamanaw bolo minnu dan tɛ Iran jamana na u kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a tɛmɛn bɛ kuranko mago ɲɛni labaloli hakɛ kan n'o ye 20% ye ko Iran jamana maa ɲɛmaw ko o min bɛ u bolo n'o tɛmɛn bɛ hakɛ kan k'u b'a lajɛ k'a ɲaami ka dɔ bɔ a fanga la ni k'a segi kuranko mago ɲɛni hakɛ rɔ ko Iran jamana y'a jira k'a fɔ ne sigikafɔ ma ɲa kɛ kɔ ani Amérique jamana cɛ Iran jamana b'a fɛ ka Detroit d'Hormuz ko a j'i bolo labila tajidoni ngurun k'u ka muɲugumanya ka kɛ nga o kan ka fali fɛn min nɔ ka kɛ Iran jamana ye Amérique jamana kan k'o dajira Iran jamana la o dɔ ye ɲangi min bɛ Iran jamana kan o bɛ wuli sa wa tile 40 gɛlɛ lɔ cɛni min nana Iran jamana kun Amérique jamana b'o nafolo de sara Iran jamana ye sa wa o kɔni ma perepere latigɛ kunnafoni diso alhadasi fɛ ko Iran jamana ye nin fɛɛrɛ ninnu dajira surunani do jamana Pakistan na o min bɛ wuli ka jɔ la jango mankan in bɛ se ban Iran ni Amérique jamana cɛ ko da fɛnɛ senna kɛ Iran jamana nafolomafɛn minnu kuma ni an bɛ Iran jamana mɔ Amérique yan fa fɛ o ka wuli ko ka bɛn ni dimanche mai kalo tile 24 ye ni Pakistan ma ɲɛmaw ma dɛsɛ u ni Iran jamana bɛnna kan min kan u b'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o da diɲɛ matulon kan
Axios kunnafoni di so lasigiden fana n'o ye Baraka Ravidi ale fana y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoniw ye fɛn min jira a la o ye k'a fɔ dimanche mai kalo tile 24 sigi bɛ kɛ kuma kumabaw minnu kan don nataw la Iran ni Ameriki jamana cɛ ko baara bɛ kunjɛ bi ni k'o da diɲɛ ma tulo kan. Axios kunnafoni di so ko mugu manga dali min bɛ senna jamana filaw cɛ ni u ko ma ko cessez-le-feu o bɛ walankata ka taa fɔ tile 60 la o tile 60 kɔnɔ sigi ka fɔ bi to senna Ameriki ni Iran cɛ. Ko tile 60 fɛnɛ kɔnɔ ko Iran jamana na Detroit d'Ormuz waji bolo dayɛlɛ munjugumanya ka kɛ taji doni nguruw fɛ Iran jamana fɛnɛ ka se ka ka tajiw doni ka t'u feere. O de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲuman so fɛ ka bɛn ni kuma in ye k'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn a k'an bɛɛ diɲɛ fan wɛrɛ la Ala ka diɲɛ.